San ba fila ani mugan ni naani o tɛmɛna cogo di Mali jamana kɔnɔ politiki ko nasiraw fɛ ani ka fara jamana yɛrɛ kɔnɔna lahalayaw kan. Koba minnu kɛra san ba fila ni mugan ni naani ani minnu makɔnɔlen don malidenw fɛ san ba fila ni mugan ani duuru kɔnɔna la walasa an ka se ka ɲɛdɔn ani hakilijagabɔ kɛ o ko la. VOA Banbara ye wele bila Mali fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ma Excellence Musa Mara ale b'an bolo ni waati in na nɛgɛjuru siraw fɛ a bɛna ka na an ka ɲininkaliw jaabi. Monsieur Mara i n'u la. An bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo, an bɛ aw yɛrɛ fana fo. Ayiwa an b'a f'i ye k'i san bɛɛ san bɛɛ. An b'a dɔn san ba fila ni mugan ni naani koba caman kɛra jamana kɔnɔ lakanako kun kan ani politiki ko nasiraw fɛ. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sankura daminɛ in na jamanatigi n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye Asimi Goita bɔra ka saranganali kɛ ka taa jamanadenw ma. A ka kumakan kumabaw la e ye mun tɔmɔ a kɔnɔ? An ka ɲininkali fɔlɔ. Ni aw y'a la kɔlɔsi jamana kuntigi ye kuma suguya fila fɔ a y'a fɔ kan fila la. A ye kuma officiellement a y'o kɛ tubabukan na décembre tile 31 su ani a y'a bayɛlɛma bamanankan na a kɛlen bɛ ka jamana laadatigiw n'a diinɛtigiw a y'u bisimila a ye kuma in bayɛlɛma bamanankan na ka bakurubaw ɲɛf'u ye. An kɔni ye min faamuya kuma kɔnɔ dɔrɔn komi san o san jamana ɲɛmaaw b'a kɛ cogoya min na jamana ye tɛmɛna lahala minnu fɛ tubabu san 2024 président y'i da don olu la k'olu walawala ani a yɛrɛ yɛrɛ bɛ fɛ jamana ka taa sira minnu fɛ san 2025 a y'o fana walawala. N'i ye 2024 ta k'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ gɛlɛyaba min yɛrɛ ye jamana sɔrɔ kosɛbɛ o ye ji ye tiɲɛni caman kɛ samiya tuma kɔnɔna la. Samiya tɛmɛnen yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ tuguni ji jigintɔ an ka kɔrɔnfɛ yɔrɔ ninnu na a ye tiɲɛni caman kɛ o ni sisan yɛrɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɛ an n'o ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔni kɛra sababu ye ka du caman ci ka mɔgɔ caman wajibiya ka b'u sigiyɔrɔ la jamana kɔnɔ. O ye fɛn ye fɛn min a bɛ fɔ diɲɛ tagabolow bɛ a sira kan dɔɔnin hali ni aw yɛrɛ y'a fɔ aw ka fɛn kɔnɔ. Tasuma nana Los Angeles fiɲɛ bayɛlɛmali ani kilima bayɛlɛmali o bɛna ni o baara sugu ninnu caman ye. An kan k'an sigi ka an dege o kunbɛli baara la. O kɔni a ye tiɲɛni caman don Mali kɔnɔ ani Mali dafɛ jamanaw la. Président y'o fɔ. Fɛɛrɛ minnu tigɛra pour que ka maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la k'u dɛmɛ ani ka se ka u ɲɛji cɛ ani ka fɛɛrɛ kɛ pour que u ka se ka sigi u sigiyɔrɔ la. A ye dɔw fɔ o kan. Bon a b'a dɔn jamana in fana a bɛ lakanabaliya okumu kɔnɔ kosɛbɛ. Donc cɛsiri minnu kɛra an ka finitigiw fan fɛ finitigiw an bɛɛ bɛ minnu fo ka tila k'a f'u ye ko an bɛ u kɔfɛ jamana bɛɛ b'u kɔfɛ. Président ye o fana walawala ani k'a fɔ fana ko sankura yɛrɛ fana tuguni o cɛsiri kelen in bɛna bila sen kan. Bawo fɛn o fɛn jamana kɔnɔ fo lakana de ka sabati. Pour que baara tɔw ka se ka bila sen kan. Donc a yɔrɔ fana ɲɛfɔ k'i banbaw kan. Bon n'i ye aw y'a la kɔlɔsi fana jamana kɔnɔna la gɛlɛyaw bɛ yen n'o ye baloko gɛlɛyaw ye n'o ye kuranko gɛlɛyaw ye n'o ye mɔgɔw yɛrɛ ka sɔrɔ ani u ka se ka diɲɛlatigɛ la tɛmɛ hɛrɛ la gɛlɛya minnu b'o la n'o ye économie sira ye président ye o fana ɲɛfɔ ka tila k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ pour que halisa lafiya ka na jamana kɔnɔ. Bon a ka kuma laban kɔni a ye min fana fɔ o ye ko san kura a b'a bila seko ni dɔnko minɛn kɔnɔ n'o ye culture ye. Bawo an ka jamana in ye culture jamanaba ye. Bon min fana don fana an ko Mali kura aw y'a mɛn kosɛbɛ ɲɛmaaw bɛ Mali kura ko kuma fɔ. Mali kura fana tɛ taa ni Maliden kura yɛrɛ fana tɛ. Denmisɛn minnu bɛ ka kɔrɔbaya sisan olu ka ladɔnniya jamana in ye min ye jamana a diliw ye min ye jamana taabolo kɔrɔw ye min ye ani jamana tagasiraw ye min ye olu ka lakodɔn o la culture bɛ se ka jɔyɔrɔba kɛ o yɔrɔ la. Donc président ye o kuma fana fɔ a ka kuma kɔnɔna la. Ni kuma kɔni n'a bɛ taa bakuruba peut-être n bɛ se ka n banba o yɔrɔ damadɔ ninnu kan k'o ɲɛfɔ aw ye. Ayiwa an y'a ye a ka laseliw kɔnɔna la a da sera finitigiw minnu ye jɛkulu maramafɛntigiw ye ni marifa b'u bolo jamana kɔnɔna la olu ka marifa bilali ma ani fɛnɛ ka fara kuluw kan minnu kelen don ka marifa ta ko ka jamana yɛrɛ kɔkɔrɔma don n'u bɛ wele ko groupe autodéfensive a y'a jira k'a fɔ ko marifa kan ka bɔ olu fɛnɛ bolo
e ye mun faamuya a ka o yɔrɔ la yala a ka o hakilina ninnu a bɛna se ka lawaleya san 2025 kɔnɔ wa? An kɔni bɛ min dɔn an bɛ deli k'a fɔ ko jamana ka wuli k'a fɔ ko jamana lafasaba ani jamana lakanaba n'o y'an ka finitigiw ye n'an bɛɛ bɛ min dɔn ko armée ani force de sécurité k'olu kɛrɛfɛla la ko maaw ka taa maa yelekɛw ka taa ka marifaw d'u ma ka maramafɛnw d'olu ma k'olu fana ka jamana lakana an bɛɛ b'a dɔn o tɛ baara ɲuman ye wa o laban a bɛɛ bɛ na ni kɔlɔlɔ ye donc président ye o hakilina min fɔ o hakilina in fɔlen bɛ ka laɲini kɛ an bɛɛ fɛ a mɛnna a bɛ fɔ minnu ma ko milisi fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ k'a lajɛ olu k'u sen bɔ lakana sira kan ka lakana to lakanaba bolo jamana yɛrɛ sigilen don ni lakanaba minnu ye n'o ye armée ni force de sécurité o kɔni fanfɛla fɛ problème t'a la maintenant minnu fana wulila n'olu ye banbanciw ye n'o ye rebelles ye fo ka taa se sisan kɔfɛla la terroristes fana nana ni a fanba ye an ka jamana kɔnɔdenw ye k'a fɔ ko olu fana ka marifa bila u ye an bɛɛ ka laɲini ye nka est ce que k'a fɔ dɔrɔn a ye na marifa bila u bɛn'u bila ka marifa bila o yɔrɔ in de kɔni sigasigali bɛ o yɔrɔ la quoi bawo n'u tun bɛ marifa bila depuis tuma jan peut-être an tun bɛ o sira ninnu ye olu kɔni ta fanfɛla fɛ ne bɛ min fɔ dɔrɔn an ye baaraba dɔ bila sen kan jamana ɲɛmaaw ye baaraba dɔ bila sen kan salon n'u b'a fɔ ma ko dialogue intermalien o dialogue intermalien nana bange mun na maliyɛnw ko a ka di u ye milisiw ka désarmer comme an y'a fɔ cogoya min na nka rebelles ni force groupe terroriste ko sigikafɔ ka kɛ n'u ye maliyɛnw ka kuma de don ne ka kuma tɛ maliyɛnw ka kuma de don peut-être sigikafɔ bɛ se ka kɛ sira ye sira min bɛ se k'a to u bɛ marifa bila mais k'a fɔ dɔrɔn ko a ye marifa bila n'an ma marifa bila an b'aw kɛlɛ an bɛ k'u kɛlɛ déjà o k'a fɔ k'u bɛna marifa bila o kɔnɔna la ne kɔni sigalen don o yɔrɔ la nka ala bɛ se fɛn bɛɛ la an bɛ dugawu kɛ. Ayiwa segin kɔfɛ ni ɲininkaliw ye an bɛ taa tilebiyanfan kɔnɔna jɛkulu min sigilen don farafinna tilebiyanfanw tɔgɔ la n'o ye CEDEAO ye an y'a ye k'a fɔ Mali ani Burkina Faso ka fara Niger kan olu y'u ka kulu sigi u yɛrɛ ye min bɛ wele ko AES k'u sen bɔ CEDEAO la maliden dɔw kɛlen don k'a jira k'a fɔ ko nin tun t'a kuma ye Mali ka bɔ CEDEAO ka kulu kɔnɔna la bawo ko Mali yɛrɛ de ye CEDEAO yɛrɛ sigi sen kan e ye mun faamuya o yɔrɔ la? Bon ne ka hakilinata di kɔni ne ka hakilinata o dɔnnen don depuis don min na an y'a fɔ k'an bɛ bɔ CEDEAO la salon janvier kalo tile 29 k'a fɔ ko Mali ye CEDEAO sigiba ye kɔni siga t'o la o. Ayiwa an balimaw an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ k'a lase aw ma k'a fɔ nin tun ye Mali fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ